Amadiba cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba anw minnu b'an layɛ Mali kɔnɔ u ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ ye aw bisimila tuguni aw ka émission mandi kɛnɛ kan plateau des stars ale émission ye émission min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ samedi o samedi pour que aw kana stresser aw ni stresser kana ɲɔgɔn ye donc o hukumu kɔnɔna la an ye ci bila an ka rappeur ba dɔ ma denmisɛnnin don a b'an bolo kɔrɔ. Donc, je dit à bonsoir. Ouais, bonsoir. Comment tu vas? Ouais, ça va un peu. Et la bonne chose? Ouais, ça bouge. Ça va bien? Ouais, un peu. Assambe a demandé qui est le foin. Yeah. On est au Omar Sidibé. Omar Sidibé. Bien sûr, on a besoin de Kako. Au Kako, il y a Cospi. Cospi est un rappeur, un artiste. Cospi. Cospi Pharaon. Cospi Pharaon. Pharaon. Ok, d'accord. Si c'est un ambi nyinga amna nyinga limtangula plutôt o ede ambe domina ikobi eda ka étude ko be chori na soro ye kalam blare wa wal mana soro be kalane lawa nin ko mi do laiti ida do laiga wala likan ouais nga kalango sanama a jora folo mais mega ndana bag de la ni bag fuka ane épuisé bon ya jate mine ga a poser don ka essayer ga ga mo fait quoi. Ah sinon étude jolé no folo étude jolé no mais avec la rata ko fait bon jena te ka travailler ok d'accord oh voilà famille banco d'accord famille sur là si on a ami nyinga mu yere reato yera pour choisir mon a le rap pourquoi pas faire un fou rap ouais bon rap yera depuis nga dogon quoi bon rap kadne yera di parce que en ce moment on est tata pour ne kiffer trop wa suru nga dogon jodama do rew me wala jodama ramses ulu wakati ulu ngkani wa monsieur le maire wakati mul la metro ma bon wora de rapu jani fo kana ngana boko wala ma ko sabe don la décider terke do ko fanga do si jogono d'accord bon mena o wole an dona si jogono ti bo damne la asra kadien depuis au début voilà Fabien sur la ola ça non ame faki nyinga et ame domina igobi projet juman re de bolo daleno e bolo ouais bon projet pas de même bolo me faire clip chamanke ni ko fait passer ala ma me mbora album bola d'accord voilà bon me ka clip do la ben album clip do o me tournage do damne la bon chama me ne fait fene OK bon au ko fait fene featuring pas de mais avec beaucoup d'artistes amoluga surprise ko oui. OK problème fait là d'accord donc on va continuer toujours dans la question yi ame fegado e re duna dongli la san re jumani rapu ina san jumai ja bonere dongli damne 2000 la paix wakatini ina fo erreur ni ghetto ci wakatini 11 12 ne duna dongli la doni mega tanin tege fla erreur o gra 13 14 ne atane intege flare 2013 14 atane intege sono depuis 11 12 ma konnala OK d'accord famille sur la ola bon jena tiga na tagabolo do an won baro ni be do fin fela ita soro idore ya la min jari wa fe ga do ere cospi e ga idole ere jonne bon jamana ere wono malila ne malila no nek me mo na mere ko so o talbiri mballa me ko jugu donc ale de ga idole no ale be se dongli dala ale re dongli da to ko kadne ko ma au début bon mbale kife ko jugu ouais sinon à part talbi me cosbi fena la me cosbi dablement c'est DLMZ mbale fena la me ko jugu donc si ça no luf la jonne re idole am fe go bon tiens là talbi re go nga idole folo OK d'accord donc famille sur la ola ame continuer toujours dans la question si on a am faire nga lim tengwila oere est-ce qu'il peut faire wara ke ni rapute ouais me faire wara ke min rapue na ipse gagner foli gan luko me commerce business commerce sou ya exactement bon ne ba jamana ngono ni ma fara ya fen fodore mai ngo bale la surprise bagara flogo ko jugu bina do isengoro lala voilà ka yoroni nyakasa donc mais ni a fli dron abi ni a fodoro abi quoi OK d'accord famille sur la okola
donc sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ Cospi sisan nɔ e yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn yɛrɛ de sɔrɔ depuis i donna rap in na fo bi i bɛ se k'i da don o la ka walawalali kɛ an y'o ko kan. ne gɛlɛya caman sɔrɔ parce que wagati min na a bɛ daminɛ n bɛ taa studio la studio bɛ gɛlɛya kun bɛ bɔ studio fan fɛ hali n'i ka wari sara i bɛ lamisɛnya fɔlɔ yanni i ka son sɔrɔ a bɛ k'u sago de n'i ma k'u sago ye i ka son ma ɲi parce que u b'a k'u sago ye k'a d'i ma bon o gɛlɛya ninnu bɛ yen bon financement pour que i ka se ka wari don i la o y'a sɔrɔ a daminɛni na i tɛ se ka wari kɛ dɔrɔmɛ kɛ 2 ye quoi i bɛ k'a ɲini puruti la pour que ka taa studio la bon o wagati fana la i bɛ se mɔgɔ ma dɔw b'a mun na ne don i kɔrɔ i tɛ se ka foyi o gɛlɛya badenw de sɔrɔla a ko in kɔnɔna la. ayiwa bamananw ko i ye gɛlɛya ye yɔrɔ yɔrɔ nɔgɔya dɔw fana nana sinon misiki yɛrɛ kɔnɔna la i ye hɛrɛ minnu sɔrɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye olu ko fana kan. wa misiki kɔnɔna la an filɛ wagati min na an b'a fɔ alhamdulilayi parce que an ye sira caman ye an ni mɔgɔ caman donna ɲɔgɔn na mɔgɔ caman ye ko caman dayɛlɛ an ye i n'a fɔ exemple walaga mun a bɛ ka se kɛ n ye kosɛbɛ jamana in kɔnɔ a part mɔgɔ baden de bɛ yen baden Emmanuel u ka ca sisan u bɛ ka ko caman an bɛ ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. d'accord sisan an bɛ fɛ k'a dɔn est ce que Cospi yɛrɛ ye ni rappeur dɔw ye featuring kɛ wa donc i bɛ se k'olu tɔgɔw fɔ an ye. ouais Cospi n'a rappeur dɔ ye featuring kɛ rappeur damadɔ bon n ka rappeur n ye Abdul Pro de featuring kɛ. Abdul Pro o kɛra a mɛnna dɔɔni depuis 2017 n Abdul Pro de featuring kɛ n ka petini dɔ bɛ yen ale fana bɛ dɔnkili da an fana ko caman dayɛlɛ Bobshe an n'ale featuring kɛ Malen Easy ale bɛ Falajɛ n'ale featuring kɛ ni Altu mɔgɔba fana featuring kɛ voilà n ye dɔw cité. d'accord donc an bɛ continuer n'an ka question ye hali bi donc Cospi an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ album de b'i bolo de b'i bolo plutôt ou bien n'a sɔrɔ mixtape de don i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli k'an ye o ko kan. bon n ka laban ni album ye sinon ne mixtape 2 bɛ bɔ. mixtape 2 bɛ d'accord ni ne ye album ye min bɔra a ma mɛn le 22 o tɛmɛna. album min titre Ala ka geribu. Ala ka geribu d'accord son joli b'a kɔnɔ morceau 8 titres dɔrɔn 8 titres de b'a kɔnɔ d'accord mais son ninnu f'i k'u lamɛn ni hakili de k'a lajɛ parce que kuma tɛ mais kuma min bɛ ka fɔ a kɔnɔ n'i y'o lamɛn i bɛ se ka taga yɔrɔ y'a la. i bɛ se k'i son ninnu titre dama damani fɔ an ye. bon ciel b'a la. ciel awɔ oiseau b'a la. je me demande souvent b'a la. en pagaille n y'o feat kɛ avec Malen Easy. d'accord voilà o b'a la. intro bon a ka ca quoi yanni 8 bɛɛ ou bien ka 8 bɛɛ de cité ye. ok awɔ i bɛ se ka Staria b'a la. je pense que a sera kun na dɛ intro ani Ala ka geribu yɛrɛ son kelen. ok d'accord donc Cospi faamuyali sɔrɔla o ko la. awɔ sisan nɔ Cospi komi anw yɛrɛ bɛ yan nɔ Mali kunnafoni point net de don émission in tɔgɔ ye Plateau des Stars. voilà sisan nɔ an layɛlibagaw bɛ fɛ sisan nɔ e yɛrɛ k'i voix fili n'i ka son dɔ ye yan san yɛrɛ fɔ an yɛrɛ ka sunɔgɔ yan nɔ. micro b'i bolo. ni ye dama bolila a muso de b'a kɔ ɲagara fɔ yanni n ka taa n ka paa bɔ ni ka go binna kɔlɔn kɔnɔ mɔgɔ t'a la bɔ kɛ ka feere ye i tɛ fara u n'a bɔ daba y'a don u ka kuma seere don negesi duman mɔnu bɛ k'i fo n bɛ taa so dan so o ye n ka so n'an ka purun ci la cɛ hite kilo hamidu jabate bete de don bete la goloba manu ka ye galon bɛ tigɛ cɛ k'i bɛ ka ye fɛn dɔ panna yanni y'u ka ɲɛ est-ce que manu bɛ valide a est-ce que i ka go tigi tɔrɔnpɛ a est-ce que i ka kuma bɛ tiɲɛ ye a caman bɛ kuma kɛ wale fanga bɛ na i ko Spartacus ni n ka gɛlɛn i ko Kir sis fierté bɛ na i ko Bawale Wanete Sirano ko Senali ni ye ka bila fo paradis do tɛ cɛ ne bɛ ka vie a fɔ manu ye ko bɛ di inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Californie e bɛ ka kuma ne mago t'i la sigilen ka niveau la lɛsire la ne ni n ka nego cɛ an dalama. ah d'accord voilà son jara trop. voilà halisa donc an bɛ continuer n'an ka question ye. voilà donc an bɛna album ko in kan toujours. sisan nɔ i ko album in bɔra de yan. awɔ a bilala. album bilala ka ban. donc sisan nɔ album in fila i concert bolo dalen t'i bolo a ko la walima
ni fɛn wɛrɛ ye k'i da don la i ka ɲɛfɔli kan ye o ko yɛrɛ de kan kosɛbɛ. Wa bon album in na pour le moment parce que comme jamana wa marché ko nu wili no. Exactement. Voilà bon ni concert kun bɛ fɛ ka boloda mais nya essayer me ka ko taga bolo la fɔlɔ kan moyen ne ni jamana kɛra cogo min na. D'accord. Voilà an na a essayer ka taa dédicace ka showcase do. OK d'accord. Donc famille sera là ou là. Donc si ça n'a cospi. Question mi me ganale. O yere na soro furle do wa. Walma si tu es toujours célibataire walma ni ko yere de be no. Donc parce que il se ka furu kuma ro la. Mais kuma ro la fene ite furlente mais ko be. Donc nya fole gen o ko kan. Angata. Yeah, non furlente. Mais ko be. Non. Côté bon. Côté ba? Voilà. Aywa ni ko côté ba ni afra côté aywa na di taraso awa nyogo sore ne. Non côté ba mfurulente wala. Mais ko fana te ba. Non côté ba. Oh d'accord, famille soro la ika ni makana. Donc si ça no ame feka do na soro ame feka do sano. Fin jumere kadini cosplay ni janatike fembe. Ero fem kanna. Ni membulo ni ka tien dronga a foko. So tien ga foko. Ntaro ni bamana ngem fam. Ni tien ga fo. Solution be soro la ko. Abe digila wakati. Mais ibe tien ko. Ibe sera ganya. Ore kadi e. Mais ni tora ga dugo dore mai. OK, famille soro lola. Oh cosplay be fin jumere de tester ni janatike fembe. Ka kele afo ki nyangui. Chomane. Do ete nyangu fe. I know. Ni kele ni gira ya dura bebe no konna la. Kana ni fona isa mai. Iche afun for you. OK d'accord. Donc famille soro la igani kuma kanu na. Donc cospi comme émission sera comme chamaroma mais on va faire un dernier coucou pour tes amis, pour la famille, les fans et tout. Ouais. Mais jamana mbefu. Ata sokonna la fo kana mala. Ma ane rasdan. Ah merci. Pour l'invitation. Donc voilà momo fo mais nga nege mon befo quoi. D'accord. Nga fona yogu kona décourager à télécharger lula doro. D'accord. Amena te se ga dalla quoi. Donc fanou quand on a découragé son nous télécharger là. Donc ale fana be ga inspirer dongo do katra. Diana tike konna la. Donc ayame. Amanzi ga miro le kama. Ah. Bolu kama bébé ga quoi. Bon, tiens là, respect à vous. La femme. Voilà, merci beaucoup Kospi Pharaon. Donc en la libéraux donc ni nak me ambolo bi ka yiro awla ananga ratar dem sen donc me ñoo fait ale to Kospi Pharaon. Donc ana bora une émission que j'espère que émission kon na la on ni ambe nga tata soro la wala ama fay aw ka me jana tike wati wéré